alamisa ye sɛktanburu kalo tile 5 san 2024 aw bisimila Mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna kabi sibiridon uti kalo tile 31 an ka camacɛ fanga ɲɛmɔgɔ kolonɛl Asimi Goita ale ni a ka marabolo maa damadɔ olu yɛrɛ kɔni bɔla ka u kunda Sini jamana kan. A yirala k'a fɔ kunu arabadon sɛktanburu kalo tile 4 san 2024 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye Nevem Sommet ale yɛrɛ kɔni daminɛna Sini ale jamana kɔnɔna na. O hukumu de la a yirala k'a fɔ an ka camacɛ fanga ɲɛmɔgɔ kolonɛl Asimi Goita ani Sini u yɛrɛ kɔni bɔla ka partenariat gagnant o yɛrɛ kɔni kɛ kosɛbɛ min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ an ka camacɛ fanga ɲɛmɔgɔ kolonɛl Asimi Goita a bɔla ka bolonɔ bila o yɛrɛ kɔni kɛ papier la ni réseau min ni ale bɛ wele ko Huawei. O y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni bɛ ka bolonɔ bila kɛ ni Huawei ye kun min kama o de walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ye caméra de surveillance minnu ma an ka jamana kɔnɔna na o bɛ se ka caya cogoya min na ka jamana ka ale yɛrɛ kɔni lakana ko o ba sabati kosɛbɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ u yɛrɛ kɔni tilala ka bolonɔ bila o yɛrɛ kɔni kɛ papier wɛrɛ la tuguni papier min ni o yɛrɛ kɔni bɛ boli kɛ panneau solaire olu yɛrɛ kɔni ko kɔnɔna ka fɛn min yɛrɛ kɔni courant ko fɛnɛ o fɛnɛ bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na an ka jamana kɔnɔna na. O tɛmɛnen kɔfɛ an ka camacɛ fanga ɲɛmɔgɔ ale yɛrɛ fɛnɛ tilala ka ɲɔgɔn o yɛrɛ kɔni kɛ ni AES ale yɛrɛ kɔni ka mɔgɔ bilalenw ye ka na Chine ale jamana kɔnɔna na. Ka sanga ni wagati ko ale kunnafoniyaw kɔnɔna ye a yirala k'a fɔ sanji ale yɛrɛ kɔni bɛ ka cɛnni kɛ kosɛbɛ an ka ba Maliba ale fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Meteorologue olu bɔla ka kunnafoniya ko o yɛrɛ kɔni dɛnsɛn ni dɔgɔkun na o y'a yira k'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la ko ka sababuya kɛ sanji dɔ o yɛrɛ kɔni bolodalen don ni dɔgɔkun kɔnɔna na sanji min ni o yɛrɛ kɔni bɛ na ka fanga bonya kosɛbɛ. O tɛmɛnen kɔfɛ u yɛrɛ kɔni ye kunnafoniya dɔ wɛrɛ ko o yɛrɛ kɔni bila o y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye samiyɛji a cɛnni ko a yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔ ko o yɛrɛ kɔni tɛmɛna maa 54 ɲɔgɔn kɔ kan ko u yɛrɛ kɔni sela ka min dɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ. O tɛmɛnen kɔfɛ bilakaw olu fɛ yen nɔ halisa olu yɛrɛ kɔni bɛ ka wele o bila fanga tigilamɔgɔ ma walasa u bɛ se ka dɛmɛ o sɔrɔ cogoya min na. An ka Bamakɔ Sudanɲare ale yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna na nɔ samiyɛji o yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye k'a to fɛn min yɛrɛ kɔni ye quartier damadɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Badalabugu ale ni Torokɔrɔbugu olu maaw yɛrɛ kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ ko nafɛn kɛnɛ ko o sɔngɔ gɛlɛyalen don olu fɛ yen kosɛbɛ ka sababuya kɛ inondation ye. Halisa an bɛ to samiyɛ ale kunnafoniyaw kɔnɔna na an bɛ taa vacances ka olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ kabi uti kalo tile 17 tɛmɛnen ni sanji o yɛrɛ kɔni tun ye tiɲɛniba kɛ vacances ka olu fɛ yen nɔ ko nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔni na sɛktanburu kalo tile 2 o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na san 2024 la ko sanji ko a yɛrɛ bɛ ka tila tuguni ka nali ko o daminɛ kosɛbɛ u ka marabolo kɔnɔna na. O y'a yira k'a fɔ sanjiba min nana u fɛ yen nɔ uti kalo la min yɛrɛ ni a kɛra sababu ye ka to maaw bɔnɛna u ni na k'u ka so bin ani ka taa n'u ka baganw ye ko o yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to halisa dɔw kɔni ko olu bɛ soko dɛsɛ la u yɛrɛ kɔni bala ka wele ko o bila fanga tigilamɔgɔ ma. O tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min yɛrɛ kɔni u ka sɛnɛkɛlaw ye olu yɛrɛ kɔni jigila tigɛlen don kosɛbɛ ka sababuya kɛ u y'a yira k'a fɔ sanjiba min ni o nana u fɛ uti kalo la ko o yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to u ka sɛnɛfɛn caman o yɛrɛ kɔni tiɲɛna. An bɛ Ala deli Ala k'a ɲinɛ samiyɛ ye ka a tɛmɛ hɛrɛ la ka an kisi a kɔlɔlɔw ma. An ka Bamakɔ ale sigida min nɔ ni a bɛ wele ko Sokoniko kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka commissariat de police ni ale yɛrɛ kɔni kɔkɔrɔma donnen don kosɛbɛ ni Seku Mane ni a baaraɲɔgɔn min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Zɛnabɔ Walɛt Chakan u y'a yira k'a fɔ olu ka wulikajɔw u kɔnɔna na kosɛbɛ ko tɛnɛndon sɛktanburu kalo tile 2 san 2024 kɔnɔna na olu yɛrɛ kɔni bɔla k'u bolo da maa dɔ kan ni a yirala k'a fɔ ko maramafɛn dɔ o yɛrɛ kɔni tun b'ale bolo kosɛbɛ appareil min ni a yirala k'a fɔ ko ale bɛ sanu ɲini kɛ o y'a yira k'a fɔ appareil yɛrɛ kɔni fanga ko o y'a yira k'a fɔ appareil yɛrɛ kɔni tɔgɔ ko o yɛrɛ kɔni bɛ wele kosɛbɛ ko JPX 600 ni ale yɛrɛ kɔni valeur ko ni o yɛrɛ kɔni bɛ taa miliyɔn caman o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la. O tɛmɛnen kɔfɛ u tilala tuguni k'a yira k'a fɔ ko maramafɛn caman o yɛrɛ kɔni sɔrɔla ni ma ko fɔta in bolo fɛn min yɛrɛ kɔni ni fanga tigilamɔgɔ ninnu u yɛrɛ kɔni bɛ ka wuli ka jɔ kɛ halisa ni ma ko fɔta in a ye ni maramafɛn ninnu yɛrɛ kɔni sɔrɔ cogoya min na ani a bɛ ka baara minnu kɛ n'olu ye ani ɲangɛnɛ min ka kan ko u yɛrɛ kɔni bɛna o da kan kosɛbɛ walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ye kojugu ye olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka kisi ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na.
Minisiri min ni ale ka baara o bɛnnen no diinɛ ko ale kunnafoniyaw dili ma kosɛbɛ a yirala k'a fɔ ale kunnafoniya o jɛnsɛn fɛn min yɛrɛ kɔni donba kalo ye ko o yɛrɛ kɔni kan ka daminɛ bi alamisa sɛtanburu kalo tile 5 san 2024 kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ ko mangolodu o yɛrɛ kɔni bolo dalen no ka bɛn sɛtanburu kalo tile 16 ma san 2024 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ fɛnɛ y'a a denkundo ye ko o yɛrɛ kɔni bolo dalen no ka bɛn sɛtanburu kalo tile 22 ma ni o yɛrɛ kɔni bɛ bɛn an ka ba Maliba ale ka yɛrɛma hɔrɔnya o yɛrɛ kɔni talima an bɛ ala deli ala ka ayira an sima la. An bɛ taa terike a yirala k'a fɔ terike ale yɛrɛ kɔni bɔla ka papiye dɔ o yɛrɛ kɔni bila papiye min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka u sen don kosɛbɛ fɛn min yɛrɛ kɔni jɛkulu min ni ale bɛ wele ko BRICS o y'a yira k'a fɔ terike ale yɛrɛ kɔni tun bɛ jɛkulu fɔlɔ min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o yɛrɛ de kɔni tun ye o ta ye ko nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ ko a yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka jɛkulu ko o falen kosɛbɛ ka na BRICS ka na ale kɔnɔna na. An bɛ taa Nigeria banbagaci jɛkulu min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Boko Haram a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni bɔla ka bingani wale cɛjugu dɔ ko o yɛrɛ kɔni kɛ ni jamana in kɔnɔna na kosɛbɛ min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka to maa 81 olu yɛrɛ kɔni ye a kɔlɔlɔw sɔrɔ. An bɛ taa Uganda u ka sinamatɔn jɛkulu min bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ ɲɛma ni a bɛ wele ko Bobi Wine a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn dalajɛ dɔ o yɛrɛ kɔni senfɛ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye ale ye ko u bɔla ka marifa ko o yɛrɛ kɔni ci a la kosɛbɛ min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka to a yɛrɛ kɔni ma bɔnɛ ani naga u b'a yira k'a fɔ ko a jogila an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ. An bɛ taa Maroc ale yɛrɛ kɔni festival min ni a bɛ wele ko film de Casablanca a yirala k'a fɔ o yɛrɛ kɔni kan ka daminɛ ni ala ye sɛtanburu kalo tile 6 o yira na fɔ ka taa se sɛtanburu kalo tile 13 ma. An bɛ taa Egypte jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ olu yɛrɛ kɔni bɛ ka mise en place belebele kɛ min yɛrɛ kɔni ni ale bɛ ka boli kɛ plateforme o yɛrɛ kɔni dilanni kan walasa fɛn min yɛrɛ kɔni u ka tajiko o yɛrɛ kɔni bɛ se ka sigi sen kan. An bɛ taa Gaza a yirala k'a fɔ Gazakaw olu yɛrɛ kɔni bɛ ka campagne ba o yɛrɛ kɔni boloda walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ye bana min ni ale bɛ wele ko polio u yɛrɛ kɔni bɛ se ka pikiri kɛ o la ka o bana ka o kɛlɛ ka bɔ u ka jamana kɔnɔna na a lancement o yɛrɛ kɔni kɛla kunu arabadon sɛtanburu kalo tile 4 san 2024 kɔnɔna na. An bɛ taa Faransi a yirala k'a fɔ Faransi député ni an bɛ olu wele an ka bamanankan na wasaden ko o yɛrɛ kɔni maa 81 ɲɔgɔn kɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɔla ka papier sɛbɛn k'a yira k'a fɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛ ka laɲini kɛ walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ye Macron ye ale bɛ se ka fanga bila cogoya min na. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Maroc a yirala k'a fɔ tremblement de terre ko o yɛrɛ kɔni nɔ yela Maroc ale jamana kɔnɔna na san 1 ɲɔgɔn kɔ tremblement de terre dɔ ni ale yɛrɛ kɔni kun kɛla Maroc a jamana kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni kun kɛla sababu ye ka to u yɛrɛ kɔni kun bɔnɛna u ka fɛn caman na ɲinɛ tuguni a yirala k'a fɔ ko a nɔ wɛrɛ yela u ka jamana kɔnɔna na an bɛ ala deli ala ka o kisi a kɔlɔlɔ ma. Ni ne kun bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw kan bɛɛ sini ni ala man ka jɔ an na.